Misani Mabakoro, Salam Misani, Bismillah. Ne y'a sigilen kunnafoni bala kɛnɛ kan. Président. Bi ye tarata ye. Seli tɛmɛnen kɔfɛ. Salam Misani an y'o de fɔ n ko n'i ye dunankɛ ten baraba ye. Don dɔ i b'a tɔn baraba ye. Diɲɛnatigɛ ko ko Salam Misani daminɛ don b'a la. Wa laban don b'a la. Salam Misani ka Ala fo ka waleɲuman dɔn. Tile 29 an y'o kɛ dumunikɛbaliya ani jimibaliya la. Silamɛya ye min fɔ diinɛ taabolo ye min fɔ k'an yɛrɛ minɛ ni ka bɔ Ibilisa Sitani ale ka taabolo kan. Salam Misani nin y'o bannen. O kuma an bɛ Ala deli Salam Misani sunkalo wɛrɛ mun bɛnale Ala k'o yira an na kɛnɛya kɔnɔ nisɔndiya kɔnɔ bato kɔnɔ wa farifoni kɔnɔ an ye bato minnu kɛ Ala k'a bɛɛ lajɛlen bila minjani na Ala k'a kan ka arijinɛ sara ye Salam Misani o kuma nin y'an sigilen kunnafoni bala kɛnɛ kan an bɛ gijigiji an fari foninen don tarata o tarata e ni ne bɛ bɛn nin kumasoba in kɔnɔ ni ka kunnafoni sɛbɛn maa minnu ye kalimu tabaw ye olu ka sɔgɔbɛ ni ka lakale lamɛnnikɛlaw ye o kuma da sɛbɛkɔrɔ sɔsɔni bɛ baara tɛ kɛ jamajɛ baara kɔ nɛgɛ karafejuru bɛ jibi bolo kabini 5 heures du matin ale ni garan gejulo pɔntini biyɛni i ka cɛ olu ye bali dayɛlɛ i ko ten dɛ a ye mun bandeya kɛ Salam Misani maa si tɛ ge dɔn ka tɛmɛ ne sira o fana ye tiɲɛ ye ne bɛ ge dɔn koyi kini ma fɛnw yɛrɛ dama de bɛ ɲɔgɔn dɔn ni gejulu fana kumana k'a bɛ Salam Misani dɔn ko Salam min ye kurutu Ala ka ge da ge ma deli ka ko jɛlen kɛ an ka taa n'a ye ban suge Salam Misani min ye garan gejulo ayiwa ale ni jibi olu ye bali dayɛlɛ nɛgɛ karafejuru o bɛ jibi bolo arajo jɛgɛfo officiel ni YouTube ka taa bila TikTok la o bɛ nɛgɛ tigi yɛrɛ bolo n'o ye an bɛ Jakite ye k'a daminɛ sisan fo 13 heures o kuma dankɔrɔba in b'a sen kan ka tila ka nɛgɛ dajuru minɛ 13 heures fo 19 heures fo 20 heures jɛgɛfo kɔnɔ yan i b'a fɔ ko jamajɛ baara a ɲana kosɛbɛ Ala ka dibaw kɛnɛ to n'i ye fini ɲuman radio baarakɛla la dɔ y'a d'an ma dɛ n'i ye fini ɲuman radio baarakɛla la Salam Misani dɔ y'a d'an ma maa minnu b'a di Ala k'u kɛnɛ to Ala k'u tigɛ labila Salam Misani Ala ka hali bi Ala k'a to ka caman di ka Jawusu kɛnɛ to an kɔrɔ ɲinan min ye dankɔrɔba ye 15 mugu Sako Holding a ye kɛlɛcɛ dɔ di n ka cɛ o y'a da yen dɛ o kuma ka min ye Sako Holding k'a kɛnɛ to an kɔrɔ k'a dibaw bɛɛ kɛnɛ to an kɔrɔ Salam Misani o kuma man di da kelen na e ko cogo di n'i y'a mɛn i b'a fɔ k'i bɛ taa kunbɛn sini o k'a sɔrɔ i ye fɛn min o ye tiɲɛ dɛ sunkalo barikama kalo kelen an ye Ala subahana wa taala deli an ko gɛlɛya min b'an ka jamana kɔnɔ Ala subahana wa taala a k'a ban maaw ni ɲɔgɔn cɛ don jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ don ɲɛmaa kunda yɛrɛ Ala subahana wa taala a se b'ale ye a k'a bɛɛ lajɛlen gɛlɛya ban jamana in ka hɛrɛ bɛ min na ale de b'a dɔn ka ko gɛlɛn kɛ ko ɲuman ye ko yɛrɛ i ɲɛna k'a fɔ k'a ɲɛna fana k'a yɛlɛma k'a gɛlɛ i bolo ale de b'o fana kɛ an b'an lamɛnbaaw fo minnu bɛ k'an lamɛn k'a daminɛ yan nɔ Mali kɔkan kan ka na se Mali yɛrɛ kɔnɔna ma an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn nka sɛbɛnni tabaw Buwa Jabate an bɛ dugawu olu bɛ fo dɛ minnu bɛ sɛbɛnni kɛ n'olu tɛ an tɛ nin baara kɛ dɛ san o san u ka sɛbɛn kosɛbɛ o ye doga dɔ ye Salam Misani donc an ɲana an bɛ taa jibi fan fɛ maaw bɛ k'an makɔnɔ min ye sundabaatɔ ye ale kunun ka di ka tɛmɛ kalaban cɛ o ye tiɲɛ dɛ bala cogo bɛɛ de sɔngɔ la Salam Misani i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ yanni ne bɛ n tigɛ don Salam Misani ko bɛ dugu la dugu yɛrɛ bɛ ko la ni o ye Mali muso minnu bɛ Gabon jamana la Association des femmes étoiles de Bengadi Salam Misani u kɛn bɛ ka ɲaga belebele k'u labɛn ɲaga in u y'a yira k'a fɔ arajo jɛgɛfɔ jɔyɔrɔ min b'an na Mali kunnafoni ko la o tɛ jɔyɔrɔ ncini ye o tuma k'olu tɛna se k'u bolo don nin baara in na n'u minnu dantigɛ jɛgɛfɔ la an ka jɛ an ka ɲaga kɛ ɲɔgɔn fɛ o tuma don in a tɔ man jan bilen kalo kura tile 12 tile 15 tile 19 Top Étoile k'u bɛn'o kɛ Gabon o tuma arajo jɛgɛfɔ k'an ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen Salam Misani k'a ta avion na yan fo Gabon k'a bonya k'a karama o tuma k'u y'o labɛn k'an bɛ ɲɔgɔn bolo Ala k'a don yira n na Ala k'a ɲaga sigi hɛrɛ la Ala k'a wuli hɛrɛ la Salam Misani joona joona ne bɛ n tigɛ don
Nouvelle Horizon maa min ye sɛbɛnni kɛ o ye Mahamani Ture Mahamani ko sara misɛnni min ye Mali faama ye sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ an ye wulikajɔ belebeleba kɛ n'o ye Sikaso jamana ye sɛbɛnnikɛla ko tuma min na maaw bɛ k'u labɛn min ye selincini ye sara misɛnni ni o ye sunkalo kalo tile 29 o bɛ ban tuma min na ni ka don sogoko la min ye Bamanju kun kɛmɛ ka ŋaniya juguya dɔw boloda sara misɛnni esabu bɛɛ lajɛlen ɲɛsin bɛ seli ma olu fana tun bɛ fɛ ka fereke ɲami don dugu kɔnɔ janko ka se ka dugudenw ka seli tiɲɛ sɛbɛnnikɛla ko ala ma sɔn a mabada min ye Mali renseignement ye i b'a ye k'a fɔ sara misɛnni u y'a lamaga k'a lamaga ka bɔ ni jaabi ye k'a ta k'a di an ka kɛlɛkɛcɛw ma min kɔni ye an ka pankuru jigikɛnɛ mun bɛ Sikaso sara misɛnni Bamanju kun ɲɛmacinen don ni ka bila yen na min y'u ka ŋaniya ye n'u tun ye pankuru jigikɛnɛ minɛ u bɛ sɔrɔ ka firin kan kɛ kan minnu bɛ Sikaso ale mara kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ko service de renseignement ye baara belebeleba mun kɛ k'a yira k'a fɔ ni Bamanji hakɛyaw de dogon bɛ tu kɔnɔ marifa minnu b'u bolo k'o yir'u la biɲɛ minnu b'u bolo k'o yir'u la u n'u ka maramafɛn tɔw sara misɛnni k'a bɛɛ lajɛlen bugunatigɛ kɛ k'a di an ka faamaw ma sɛbɛnnikɛla ko i b'a ye k'a fɔ an ka forces armées maliennes olu kɔni sina ka kɔn u ɲɛ ten sabu maa lasɔminen ye suba ye ni ka sin ka firin k'u kan sara misɛnni u dogolo u ka tu kɔnɔ u kɛlen ka labɛn sabati ni ka sin k'u bɛɛ lajɛlen bila ka taa lahara sɛbɛnnikɛla ko cɛden min fara ye Bamanji la maa tɛ se ka kɔnte ka ban min ye Mali armée ye an ye sanayɛlɛn belebeleba sɔrɔ o kan tuguni sɛbɛnnikɛla ko n'i ye ni hakilina in lajɛ sara misɛnni ko kun fila kun t'a la koyi o de ye ka seli k'a goya Sikaso ni ka na ni bisi ɲɛma ye maninfin hakili la ni ka na ni yirayirana ye maninfin ka sin ka a bila u kunkolo k'a fɔ ko min ye Bamanju ye o tuma k'u b'u ka don na nin waati kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko i b'a ye k'a fɔ Bamanju k'u ka ŋaniya ma se ka sabati a ko Mali armée a ye sanayɛlɛn mun sɔrɔ sara misɛnni maaw falen kɔfɛ u donn'u cu la ni k'u bolo minɛ k'u ta n'i y'u lajɛ min ye nɛgɛjuru siraw ye n'o y'u ka taliki walikuw ye o min tun b'u bolo k'u ka ca fo ka damatɛmɛ u ka marifa belebelebaw marifa fitininw sara misɛnni u bɛ kɛlɛ kɛ ni dangana fɛn fɛn ye an y'a bɛɛ lajɛlen salo ka fara an ka kɛlɛkɛminɛ kan sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye dugu ye k'a lakana dugu k'a kɔlɔsi k'a fɔ dugudenw ye gasi t'aw la nɛrɛ t'aw la a y'aw ka seli k'a ka basigi kɔnɔ a y'aw ka seli k'a ka nisɔndiya kɔnɔ hali maa tɛna kalakaraw la sɛbɛnnikɛla ko n'o ye Mahamani Ture ye Mali armée u y'a fɔ cogo min na sara misɛnni k'a kɛra o kɛcogo ye seli donna k'a bɔ maa mankan min ye Sikaso gun kan a ko n'i ye Sikaso fana lajɛ ale tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen sara misɛnni min ye kibaruya wɛrɛ fana bɛ n'o ye san ye min kɔni y'an ka kɛlɛkɛcɛw ye k'u ye yen fana lakana k'a s'a dan na min b'a to dugudenw bɛ se k'u ka seli kɛ min ye basigi kɔnɔna ye n'i y'o san dugu fila olu sɛbɛntilen bɛ yan n'o ye Sianso ale ni Jaramana sara misɛnni ko maanifin dɔw yɛrɛ kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko min kɔni ye basigibaliya ye k'e ko maaw na bɔ ka taa kɛnɛba kan de Mali armée ko a ye bɔ ka taa ka kɛnɛba kan gasi t'aw la nɛrɛ t'aw la min ka d'aw ye k'a labatɔ la ka taa kɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye jɛnɛ ye Mali armée k'a tun bɛ patrouille la carré kɔnɔnaw bɛɛ lajɛlen la maaw ka bɔ ka t'u ka selikɛnɛ kɛ ka t'u ka selimafo kɛ ka sɔrɔ gasi t'u la sara misɛnni min ye Mahamani Ture a y'a kun cɛ ni Gawo ye a ko Bamanju ka ŋaniya juguya k'o fana kun tɛmɛ ka Gawo sɛgɛrɛ a ko n'i y'an ka cɛbaw lajɛ sara misɛnni k'u ye Gawo lakana k'a ban hali maa si ma miseli bin kan bɛ janko marifa ci kan sɛbɛnnikɛla ko Mali armée ye lakana baara min kɛ nin selincini na sara misɛnni k'u kan ka fɔ k'u waleɲuman dɔn don o don sanayɛlɛn don o don tɔgɔ duman kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Mahamani Ture ale ka sɛbɛnni don karamɔgɔ Buwa Jabate n bɛ n bolo don ni sɛbɛn bɔ n'an b'a wele ko l'appli ma an bɛ waati min n'a fɔ sisan min ye tugubanci ye ale ka mugusalo kilisi o tɛ sɔrɔ maa bolo o ye tiɲɛ dɛ min ye san 35 ye min ye jɛmu fanga Maliden kilina bɛɛ lajɛlen daga dɔ fangako la o kɛra 26 mars ye 1991 san o san n'a waati sera min ye 22 mars ye min ye an ka jamana ye tasibila bɛ kɛ ka ɲɛsin maa minnu bɛ ni olu ni tora la an bɛ waati min n'a fɔ sisan a yira sa k'a fɔ nin tako 35 nan min ni an sɛnba kɛnɛ kan a yira sa k'a fɔ mun ye jamana yɛrɛ tɔgɔ la min y'an ka minisiri ye ni ale ɲɛsin don kɛnɛya ma ni o ye n b'a f'i ɲɛna colonel major Asa Bajalo Ture ministre de la santé et du développement social la ale tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na min ye fleur ye sani fleur ka bila n b'a f'i ɲɛna banbaatɔ ninnu f'u ka ɲare la min ye tagamakunkurunin ye o kɛra ka se ka taasi bila kɛ tagama in kɛnɛ kan i ka hakili b'a la sa Buwa Jabate min maa minnu bɛ ni olu kɔni ni tora nin kɛnɛ kan
olu ye tɔnba mun sigi ni o ye association pour la défense des victimes des agressions kɛnɛna ni o ye ADVR olu ka ɲɛmaaba kun bɛ kɛnɛ kɔnɔna kan ka taa se Bamakɔ yɛrɛ n b'a f'i ɲɛna autorité civile kun bɛ yen min ye maa o maa bɛ yen n'o b'an ka sigida la n'o da kan ka don ko caman na olu bɛɛ lajɛlen kun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na Jabate min ye politigimɔgɔw ye maa minnu bɛ sa k'a fɔ wɛrɛtimati kun kan o kɔrɔfɔ a kɛra maa minnu ɲɛna dangaraba dɔw bɛ olu ndayana dɔw bɛ yen olu bɛ yen a bɛɛ lajɛlen kun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na ka kɛ ko in seere min y'an ka minisiri ye ale fana nisɔndiyɛlenba a kun bɛ yen tasi bila kun u jɛra ne k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ karamɔgɔ Jabate an bɛ waati min n'a fɔ sisan min ye n b'a f'i ɲɛna se ADVR ale ɲɛmaaba ye kɔrɔfɔta ale kɔni y'a yira sa k'a fɔ nin ye don belebeleba ye n'i ko mars 91 a kan ka maa miiri jigi jɛmɛ fanga kɔni a nana an ka jamana kɔnɔna na cogo min na min ye diyagoya fanga ye o ka se ka ban a ko a kɔni kɛra sababu ye maa dɔw bɛ olu kɔni ni kɔni tora la ale ye misali kɛ ale y'a yira sa k'a fɔ ko don belebeleba dɔ bɛ yen n'o o ye journée noire ye dɔw minnu bɛ yen ni maa hakili tɛ bɔ olu kɔ ni o ye 22, 23, 24 o tɛ kalo tile 22 ni 23 ani 24 wa marsi 1991 ko nin don ma kɛ n b'a f'i ɲɛna don dogolen ye maa la basi ma kɛ a nana ka sababu kɛ o de kɛra sababu ye n b'a f'i ɲɛna maa caman bɛ yen ni ka olu ni kɛnɛ ni k'a karaba o min kɛra olu minnu dalen don n b'a f'i ɲɛna ɲare la kaburu dɔ kɛrɛfɛ kare de martir la a ko bi kan ka kɛ don ye n b'a f'i ɲɛna ni ka bonyamasi kɛ ka tila ka Ala subhanahu wa taala deli a ka hinɛ u la n b'a f'i ɲɛna a kɛra min kama jamana fana a k'a nafa sɔrɔ Jabate min ye n b'a f'i ɲɛna maa minnu bɛ yen ni olu bɛ dugukolo jukɔrɔ n'u bɛ masa Ala subhanahu wa taala bolo olu fana soma olu kun bɛ yen olu fana ye tasi bila kɛ bɛɛ lajɛlen jɛra ka dugawu kɛ nka min y'an ka minisiri ye ni o ye colonel major ye Asan Bajalo Ture ale kɔni ye tasi bila kɛ jamana ɲɛmaa tɔgɔ la ni o ye transition ɲɛmaa ye n b'a f'i ɲɛna général Asimi Goita a n'a ka gouvernement tɔgɔ ye ka tila ka yira sa k'a fɔ foyi tɛ basigi bɔ jamana kɔnɔ ni maaw lakanana ka ban k'o de bɛ kɛ sababu ye n b'a f'i ɲɛna maaw bɛ lafiya a tila ka kuma kuncɛ kɔrɔfɔ la a y'a yira k'a fɔ jamana kɔni bɛ yɔrɔ min na o bɛ misali da kɛ k'a fɔ nin ko ninnu kɔni kɛra nka bɛɛ lajɛlen ka dɔ kɛ jamana ye a kɛra min kama bɛɛ lajɛlen ka se k'a tɔnɔ sɔrɔ jamana fana minnu fana ye u nin di n b'a f'i ɲɛna ka kɛ sababu ye n b'a f'i ɲɛna lafiya ka di bɛɛ lajɛlen ma a ko nin kɔni ye belebele baara belebeleba min kɛra ni bɛɛ lajɛlen jɛra ka min kɛ a ko ni don n'a nataw la ni Ala ni kira jɛra ma ale ye kɔrɔfɔ minnu sɔrɔ jamana ɲɛmɔgɔw b'o sɔrɔ ale fana bɛ dɔ kɛ n b'a f'i ɲɛna génération minnu bɛ yen sisan Ala k'a hakili ɲuman n'an bɛɛ lajɛlen ma jamana bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na o y'an bɛɛ lajɛlen ka tilata ye a tila ka dɔ kɛ ka ɲɛsin jamana ma jamana ɲɛmaa tɔgɔ la ani bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ne ka kɔrɔfɔ ne k'a kunkɛ Jabate an ye nin bɔ journal kɔnɔ n'an b'a wele ko la plume bi sɔn dan ni bonya b'a la Sanamisɛni n ye bonya minɛ ni n bolo fila ye joona ne bɛ n tigɛ don tuguni le soir de Bamako maa min ye sɛbɛnni kɛ o de ye Cɛkun Mayiga o na kɛ Sumelu Bube Mayiga ale dɔgɔnin sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye le tigre n'est pas mort n'o ye Sumelu Bube Mayiga o tuma k'a ma sa sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye hakilila jiginna sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ mars kalo dɔ tile 21 san 2022 min ye ni dankɔrɔba n'o ye Sumelu Bube Mayiga i b'a ye k'a fɔ ale ye diɲɛ to sɛbɛnnikɛla ko mars kalo tile 21 2026 san 4 o sɔrɔla ka ban sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ san 4 k'a sera jala koyi saramisɛnni ko waati ka teli waati ni magara la ka ban saramisɛnni k'a bɛ se ka tɛmɛ ten min ye Cɛkun Mayiga ale kɔni y'a yira k'a fɔ min ye malidenw hakili jiginnen ye Sumelu Bube Mayiga saramisɛnni k'a ye diɲɛ to nin an y'o san 4 kɔnɔ Bube Mayiga saramisɛnni min ye Cɛkun Bube ale ka sɛbɛnni a ko maa dumanba politiki maa don saramisɛnni i b'ale fɛ wo i t'ale fɛ wo o tuma ko n'i y'a lajɛ k'a bolo ja tun bɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma min ye Sumelu Bube Mayiga saramisɛnni sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ a ye baara minnu kɛ jamana in kɔnɔ o tuma ko maanifin bɛ mɛn ka ji da sɛnɛ kan saramisɛnni ko sabu maanifin sogo tɛ dun wa i kɛwale o de bɛ dun sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye le tigre ye o tuma k'o taara ka da la saramisɛnni o tɛ dɔwɛrɛ ye n'i y'a lajɛ ko n'a tun ye ko min nɔ minɛ i b'a fɔ ko jaraba ŋana n'ale tun ye sogo min ɲɔri f'a k'a tigɛ dɔw kan cogo min na o tuma k'a ka baara
baara kun ye tɛmɛnila ko a ko bube k'a ye wuli ka jɔ minnu kɛ ni ka yɛlɛma don ko caman na o kɔrɔmasuru k'a ye sɛbɛnni kɛ min ye lycée de Badala sara misɛnni gɛlɛya dɔw kun bɛ ko bube o de ye gɛlɛyaw da kɛnɛ kan min y'a ka sɛbɛnni ye a ko kunnafonidila kun don a bɛ jamana in dɔn a ye baara caman ta ka jamana in sɛgɛrɛ fo ka taa yɛrɛ sɔrɔ primature la ni ka kɛ premier ministre ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ko taabolo lajɛ i b'a ye k'a fɔ bube Mayiga sara misɛnni ale welela cour suprême fɛ min ye Timbo ye n'o o ye procureur Timbo ye o kuma bube welela don min na k'i lajiginna sara misɛnni o ye utukalo dɔ tile 26 san 2021 min ye Mamadu Timbo sara misɛnni cour suprême ye o kuma ale ye wele bila bube Mayiga ye k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli dɔ bɛ n'o ye jamanakuntigi kɔrɔ ale ka waati ye pankuru sanko dɔw bɛ yen ka taa bila fɛn caman na sara misɛnni a kɛra maa minnu tile la ko k'u bɛɛ lajɛlen wele k'u dalakan na mɛn sɛbɛnnikɛla ko bube welela don min na n'o ye tukalo tile 26 2021 o don bɛɛ ko bube bilala min ye sumanda de dépôt o don bɛɛ k'a wele k'a ɲininka ko ka taa n'a ye sɛbɛnnikɛla ko o kuma min ye bube ye ale kɔni bilala kaso kɔnɔ fo ka taa se a ka don laban ma sara misɛnni saya kɔni bube sɔrɔ k'a to kaso la o kuma min ye hakili lajiginna marisikalo tile 21 2022 min ye a kanubaw ye bube ye a lafasabaw a somaw ye a bɛ politiki tɔ min na min y'o maaw ye o y'a yira k'a fɔ k'u bɛ hakili lajigi kɛ ni ka ji da bube ye ale ka fatuli san yɛlɛma kan n'o ye san 4nan ye k'a yira k'a fɔ ko cɛba in k'a ye baara minnu kɛ k'a taara lahara nka k'a ka hakilina bi yan o de kama k'olu b'a fɔ ko bube k'a b'an cɛ la ko bube ma sa kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le soir de Bamako Cɛku Mayiga ale ka sɛbɛnni don sara misɛnni banangu ale tɛ ku jigi maa ye karamɔgɔ Buwa Jabate bala cogo bɛ di bi info matin ye mɛ bolo don n'o bi bɔ Buwa Jabate ma labɛnni ani tiɲɛ a n'o cɛ ka jan komi jɛgɛjala ani baji an ka taa commune 5nan na kɛrɛnkɛrɛnna min ye Dawudabugu ye an bɛ waati min n'a fɔ sisan Buwa Jabate hinɛtɔ ko Makariko k'a sababu kɛ dimanche don mars kalo tile 22 san 2026 i ka dala sa k'a fɔ min ye so belebeleba dɔ ye n b'a fɛ na étage k'a jɔ n b'a f'i ɲɛna sigiyɔrɔma 4 ka jigisigi ɲɔgɔn sanfɛ sigiyɔrɔma 4 n b'a fɛ na o de balila dɔrɔn ka sin ka subhanalahi ni dugumana bɔra la ka 4 yɛlɛ o sanfɛ ko R+4 a bɛɛ lajɛlen sinɛ ka sin ka ɲaami ɲɔgɔn na ten ni k'a cun Buwa Jabate nin kɛra maɲumantɔ ko ye o caman an bɛ waati min n'a fɔ sisan min y'an ka directeur national de urbanisme ye ni o ye Mamudu Wɔlɔkɛ min ye dankɔrɔba in a wulila a ma ko ni foyi jɛ a ye kɛnɛ minɛ ni ka boli ka taa yɔrɔ la ka t'i jɔ terrain kan ni k'a lajɛ i n'a fɔ foyi tɛ dugukolo ko la olu tɛ min kalama ale yɛrɛ kɔni sera kɛnɛ kɔnɔna na an bɛ waati min n'a fɔ sisan nka a taara sɔrɔ n b'a fɛ na ko kɔni a kɛra Buwa Jabate ko kɛlen min y'an ka sapeur pompier maaw ye olu bɛ fo k'u waleɲumandɔn les soldats de feu olu wulila o sera kɛnɛ kɔnɔna na min ye ba polisilakaw ye hali ni ma olu wele n'u ye kibaruya sɔrɔ u bɛ wuli u fana ni vitesse sera fasodenɲumanya kama ni ka taa yɔrɔ bɛɛ lajɛlen minɛ u ye yɔrɔ kɔni jate minɛ min ye sapeur pompier maaw ye u ka sɔrɔ ka ɲinini ni k'a daminɛ u kɛlen ka ɲinini daminɛ Buwa Jabate min ye maa 20 ani dɔɔni ye olu kɔni yɛrɛ u ye olu ta ka taa dɔgɔtɔrɔsow la ka t'o di kɛnɛya tigilamɔgɔw ma olu bɛ se ka fɛɛrɛ ani dabali balalen kɛ cogo min na walasa olu bɛ se ka lafiya Buwa Jabate an bɛ waati min n'a fɔ sisan olu taalen dɔgɔtɔrɔsow la min ye sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ye olu y'a yira sa k'a fɔ nin ko in kɔni bɛ yɔrɔ min na a kan ka jate minɛ ni k'a lajɛ k'a kun ɲini k'a dɔn min kɛra sababu ye nin baara in nin kɛra Buwa Jabate min y'an ka n b'a f'i ɲɛna autorités ye ni o y'an ka service ye minnu ɲɛsinnen don nin ko in ma k'a ko sɛgɛsɛgɛ olu kɔni y'a yira sa k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli kɔni olu b'a kɛ fo ka s'a dan na ka tila k'a lajɛ sa k'a fɔ sababu mun bɛ yen n'o kɛra sababu ye ni ka nin baara in kɛ u b'u da don o kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ lajɛlen la Buwa Jabate o tɛmɛnen kɔfɛ a yira sa k'a fɔ min ye étage 3nan de ye n b'a fɛ na ko in de balila yen yɔrɔ la ka sin ka basculer ten mankan bɔra a ma ɲɛ min kɔ o tugura ɲɔgɔn kɔ n b'a fɛ na gɛlɛya nana nka maa 20 ni kɔ fɔlɔ mun bɛ yen ni u taara ni olu ye labutani Buwa Jabate maa wɛrɛw bɛ yen dɛ minnu bɛ ka ɲini maa minnu bɛ ka ɲini a yira sa k'a fɔ min ye béton dalaw ye i n'a fɔ ko n bɛ béton da
la o jama ka ca dɛ to ndala caman be olu kɔni gɛmɛ n b'a fɛnɛ kasoladen ye o bɛ dugu jukɔrɔ n b'a fɛnɛ o bɛ womisɛnnu na o b'u ka ɲini k'a lajɛ bɔ dɔɔni anw yɛrɛ an bɛ dɔw dɔn kɛ ala k'a bɛɛ lajɛlen bɔ ka sɔrɔ ni ma to a la Buwa Jabate o tɛmɛnen kɔfɛ u ye sɛgɛsɛgɛliw u y'a boloda min y'an ka directeur national ye de urbanisme ale ka kɔrɔfɔ la ale y'a yira sa k'a fɔ an waati min n'a fɔ sisan a ko n b'a f'i ɲɛna nin so belebeleba in a ko techniquement a ko min ye chantier belebeleba in ye a ko titre foncier kɔni a b'u bolo titre foncier be ani fana n b'a f'i ɲɛna u bɛ ka baara min fana kɛ o fana autorisé don ni k'o kɛ ni o ye R+4 ye Buwa Jabate o kɔfɛ ale y'a yira sa k'a fɔ nin baara façon fana bɛ se ka kɛ min ye a ko a bɛ se ka jateminɛ a bɛ se ka kɛ ni dosage bɛ yen ni olu y'a jɛ dɔɔni o bɛ se ka kɛ ciment ta ye nɛgɛ bɛ o la minɛnmisɛnnin dɔw kan ka don ko mais ko sɛgɛsɛgɛli de bɛ nin bɛɛ lajɛlen jateminɛ ka se k'a dɔn k'a fɔ min kɛra ni o ma kɛ min ye banabaatɔ gɛlɛn ta ani 8 ye olu kɔni yera nin ko in na nka dɔw kɔni bɛ halisa Buwa Jabate munumunu salo bɛ ka kɛ n b'a f'i ɲɛna ka minnu labɔ o tɛmɛnen kɔfɛ an ka directeur ni o ye Mamadu Wolokɛmɛ Dankɔrɔba in ko a ko wuli ka jɔ ka kɛ an bɛɛ lajɛlen ka dɔw de maa minnu bɛ ni olu ma ye olu ka se ka bɔ cogo min bɛɛ lajɛlen ka bɔ ka sɔrɔ gɛlɛya ma sɔrɔ a la a ko ni ala ni kɛra jɛn'a ma a ko jamana bɛna wuli ka jɔ kɛ sɛgɛsɛgɛli kɔni bɛ kɛ k'a ban ka se k'a dɔn k'a fɔ nin waleya min n'a kɛra n b'a f'i ɲɛna ka ni étage belebeleba in ni k'a suru ta a kun kɔni bɛ ɲɛɲini wa a bɛ ɲɛfɔ malidenw ye Abdulaye Ouattara ni y'ale ka sɛbɛn an ye mun bɔ info matin na bi sɔgɔmada na Buwa Jabate Salamisɛni hali bi bɛ ko min o ma ban le soir de Bamako tuguni maa min sɛbɛnni kɛ o de ye Mayimuna Dunbuya tɛnɛ Mayi Sarama Salamisɛni a ko est-ce que min ye ni sogoko kuma Salamisɛni an k'an da don a la tuguni sɛbɛnnikɛla ko a ko Zena Tanyi o de bɛ ka na ni gɛlɛya caman caman ye sɛbɛnnikɛla ko a ko Mali ale ye bagan mara jamana ye nka Mali o denw dɛsɛ bɛ ka sogo dun ko kɛmɛ zonzaniba ka kɔmɔko ye zonzaniba ye kɔmɔtigi ye kɔmɔ maa bɔ ko boliki dugu sɛbɛnnikɛla ko Salamisɛni n'i ye UEMOA jamana 8 lajɛ Salamisɛni anw de bɛ jɔyɔrɔ filanan na bagantigiya la ni Niger bɔra yen n'i ye CEDEAO lajɛ k'an to la waati min na sabu an t'o la bilen anw bɛ jɔyɔrɔ 3nan la Gale o ye Nigeria ye filanan o ye Niger ye Mali de tun bɛ 3nan la sɛbɛnnikɛla ko ni ka taa anw ka bagantigiya ye tan a mana kɛ baganmisɛnnin ni bagan kumaba o dasin bɛ an ka jamana in kɔnɔ Salamisɛni t'an ka marabolo kelen ye ko bagan tɛ mara yɔrɔ min na sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ ni ka taa ye k'a fɔ ko bagansogo de tɛ sɔrɔ ka dun jamanadenw fɛ ko mun de bɛ yen ko k'o ɲɛfɔ jamanadenw ye sogo ka sin ka bali ka yɛlɛ n tɛ san sɔngɔ k'o d'a kan fantani min ka nasɔngɔ ye 200 ye 300 ye ni sogo kulo tari jɔ 800 na o kɔrɔ ye ko fantanw k'u den kɛrɛfɛ olu sen bɔra sogo ɲimi na Salamisɛni sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ sogo kulo ma an ka jamana in kɔnɔ darasi 800 walima yɔrɔ dɔw yɛrɛ la 900 ko k'a da mun kama ni bolo fununa a bɛ da bolotigi kan na sɛbɛnnikɛla ko direction générale du commerce de la consommation et de la concurrence Salamisɛni bolodengɔni ta bɛ ka ɲɛsin olu ma n'o ye DGCC ye sɛbɛnnikɛla ko bolodengɔni ta bɛ ka ɲɛsin jɛrɛjɛkulu jumɛn yɛrɛ ma n'o ye association des consommateurs ye sɛbɛnnikɛla ko o tuma ko mun de bɛ yen n'u tɛ bɔ ka tiɲɛ fɔ jamanadenw ye min ye DGCC mun na sogo ye ni sɔngɔ sɔrɔ u ka bɔ ka ɲɛfɔli kɛ association des consommateurs mun na sogo ye ni sɔngɔ sɔrɔ olu sigilen ɲɛna n'u ma bɔ ka ɲɛfɔli kɛ malidenw ye ko fɛn minnu bɛ ka fɔ jamanadenw ye hali bi ko ma jamanadenw wasa dɛ jamanadenw mago bɛ lakika la min b'u dusu suma sɛbɛnnikɛla ko min ye an ka jamana sogoko ye Salamisɛni k'a ko in tɛna se ka to tan koyi e ye sogotigi ye e tɛ sogo dun i ka sogotigiya ye mun ɲa sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i dun ye sogo lajɛ sɛbɛnnikɛla n'o ye Mayimuna Dunbuya a ko sogo jɔyɔrɔ mun bɛ ɲɛnamaya kɔnɔ Salamisɛni sogo dun ni adamaden fɛ min ye kɛnɛya tigilamɔgɔw ye u y'a nafa min fɔ k'a tɛ s'a dan na Salamisɛni maaninfin yɛrɛ ka tile 1 kɛ tile 2 kɛ fo kalo 1 kalo 2 kalo 3 e tɛ sogo ɲimi ka wasa Salamisɛni k'i ka kɛnɛya ko dɔ bɛ ngalama na sogo de bɛ fɛn caman basi ka bɔ yen dɛ e yɛrɛ b'a fɛ ni sunkalo seli sera n'an bɛ sogo minnu dilan min b'an kunkolo la ka 3 jours ni 4 jours kɛ ka sɔrɔ a ma ban ka sɔrɔ a ma taa sugu la o bɛ bɛɛ kunkolo la dɛ ka dɔɔni bila kɛrɛfɛ n'a fɔra a ka da tile 1 Imayɛli Seliba ye ni saga fara Salamisɛni hali n'a bɛɛ bɛ se ka dun tile 1 ala ni sogo ka dɔɔni k'an kɔrɔ an ka mɛnja dɔɔni kɛ sogo bɛ mara fo tile 3 tile 4 dɔw yɛrɛ b'a mara fo dɔgɔkun 1
kumbo bela sabanikila sara misɛnɛ a ko jɔyɔrɔ mun bɛ sogo la jɔyɔrɔ dumanba sabu n'i y'a lajɛ vitamine ko kɔni n'i da so ma sara misɛnɛ t'o fɔ ka s'a kuntama la sogo ɲimina ani sogo ɲimibali sara misɛnɛ k'aw ti kelen ɲɛnamaya kɔnɔ aw ti kelen foyi kɔnɔna la o tuma ko sogo dunni sara misɛnɛ ko fɛntigiya ko tɛ nafa min b'a la anw yɛrɛ ka kɛnɛya la jamana ɲɛmɔgɔw ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ maliden bɛɛ lajɛlen ka sogo dun an ka bɔ sogo dunbaliya la a kɔlɔlɔ a n'a masiba k'a ka ca jamana kɔnɔ fo k'a dama tɛmɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le soir de Bamako Mayimuna Dumuya Mayi Sarama ale ka sɛbɛnni don karamɔgɔ Buwa Jabate maa min ka baara ye ka jaba labɛn ka ɲɛsin mana bɛ ɲɔgɔn ma ka na se ka fiyɛ i bɛ to jaba la wulibali don dɛ an ka taa Guinée Conakry min ye maa camanba ye min ye banmaci dɔw ye o tɛ touriste ye n b'a f'i ɲɛna min ye Guinée Conakry u ka tribunal maaw u y'a maa caman kɛ ɲɔgɔn kan n'u k'u bila ka t'u ka kasobonba la nka maliyɛn dɔ b'a la dɛ u sera yen fɛnɛ maliyɛn dɔ b'a la burukinabe dɔ b'a la nigérien dɔ b'a la Buwa Jabate a ko ninnu ye banmaciw ye maa minnu bɛ yen ni u ɲɛsinnen don tiɲɛni yɛrɛ da kelen ma an bɛ waati min n'a fɔ sisan sɛbɛn fatiriba ka fɔ la ni o ye indicateur de renouveau maaw ye u ko mun ye laginɛkaw ye u ka tribunal maaw u ye wulikajɔ de kɛ min ye sɛgɛsɛgɛli ye ni k'o bolo da u ka service de renseignement olu wulila k'u jɔ u jɔyɔrɔ la u y'a yɛrɛ sa k'a fɔ u b'u ka armée fo ne ka jamana to armée bɛɛ lajɛlen fo armée ka wulikajɔ de kɛra sababu ye walasa nin bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ a y'a yɛrɛ sa k'a fɔ min ye interpellation dɔ ye o ye u ye maa dɔw wele o kɛra avril kɔnɔna na 2025 na min ye maa 11 ye olu kɔni tɛgɛ kɛra olu la olu minɛna sigiri ani majana ani kankan olu minɛnen kɔfɛ a yɛrɛ sa k'a fɔ maliyɛn 7 o bɛ a la min ye nigérien 2 ani burukinabe 1 ani guinéen 1 Buwa Jabate ninnu minɛnen u ye mun ye ɲininkali busamisɛnnin ye u y'o gɔ o kɔ sɛbɛn fatiriba ka fɔ a ko maliyɛn dɔ b'a la maa kelen a ko u y'o tɔgɔ kɔni u y'o sɛbɛn n'o o ye fotigi daw ye fotigi daw ye n b'a fina ale kɔni welela n b'a fina kankan gendarmerie kelen k'ale wele ka sababu kɛ sigakun kelen don ale la sa k'a fɔ ani terroriste ka tɔnban bɛ ni o ye jesime k'a ni olu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo min ye n b'a fina radicalisation ye n b'a fina maa minnu bɛ ni u ja ka nɔgɔ n b'a fina nɛgɛjuru siraw la olu kɔni bɛ se ka u wele ten nɛgɛjuru sira fɛ en ligne to ya n b'a fina u bɛ se k'i radicaliser de tor'o la u bɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan o la siga kɛra ale la Buwa Jabate a yɛrɛ sa k'a fɔ ale yɛrɛ min ye échange dɔw ye ni o ye libération ye caution tɛ yan caution tɛ sara ka maa dɔw libéré a yɛrɛ sa k'a fɔ an ka cɛ in b'a fina ale da b'o dɔ la ale delila k'o dɔ participer o t'an kunna jalen ye sa wa Buwa Jabate u ye sɛgɛsɛgɛliw de bolo da radicalisation ninnu na ka taa se maa caman ma u ka sɔrɔ ka olu jateminɛ sɛbɛn fatiriba ka fɔ la a ko min ye groupe WhatsApp fana ye u y'o fana bɛɛ lajɛlen détecté u bɛɛ nin bɛɛ lajɛlen kalama u ni ninnu bɛɛ lajɛlen bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ni ma k'u bolo bɛ ɲɔgɔn b'a fana maa b'u la u ni olu bɛ to ka échanger de SMS ni ka olu bolo da Buwa Jabate sɛbɛn fatiriba ko a ko u kɛlen ka nin bɛɛ lajɛlen jateminɛ min ye total ye o ye maa 513 ani 3 bɔɲɔnko ye min ye maa 38 ye o ye Guinéen o Guinéen donc 38 Guinéens Buwa Jabate u ye olu dɔ jateminɛ n b'a fina halisa u ye minɛniw tugu ɲana n b'a fina maa 2 wɛrɛ u tilala k'olu fana koron olu welela ka na sigiri Conakry nka ma sɛbɛn nka min ye bɔ sɛbɛnnikɛla ka fɔ la a k'u kɔni ye kiiri kɔni gɛn u y'u bila ka taa kasobonba la u taalen yen k'a kɛra sababu ye nisɔndiyako belebeleba bɛ yen ka sababu kɛ ninnu de bɛ yen u bɛ gɛlɛya don Mali kɔnɔ ani Laginɛ ani jamana caman na sɛbɛn fatiriba ka fɔ la a ko n b'a fina Laginɛkaw ka kiiritigɛlaw ko olu kɔni bolo wulilen don ni bese ni mina nin ko kurukuru kan ninnu na olu b'a mane kunna wa i bɛ taa fana an bɛ waati min n'a fɔ sisan dankɔrɔba ninnu bɛ Conakry kasobonba la u bɛ climatiseur kɔnɔ n b'a f'i ɲɛna o tɛ dɛ clim tɛ kasoden ni climatiseur n ko inversé de don ne tɛ k'i ma ko climatiseur n ko inversé de o kɔrɔ ayiwa n'o tɛ ne ko mɔgɔ min n'i ko mɔgɔ min ko MCA la ko climatiseur kɔni y'a dɔgɔya kɔni kɔni hali bɛɛ tɛ ventilateur sɔrɔ yen ou bien an ka Bukari wele k'a ɲininka sidɔnnen don hali ventilateur sara misɛnnin bɛɛ t'o sɔrɔ yen dɛ yɔrɔ dɛ Buwa Jabate dakɔrɔba ye u bɛ yen n b'a fina u bɛ kun firifiri la u bɛ fanga ka bolo kan kosɛbɛ i Dumuya ni ale ka sɛbɛn an ye min bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ bi sɔn ka da Buwa Jabate sara misɛnnin kuma ka ɲi an bɛ taa Jibi fan fɛ kibaruya tɔ bɛɛ
ko digiri la ka tematique ka o kuma na ko wɛrɛ na k'i kɔnɔ o ye tiɲɛ bala cogo bɛ di salamisani bisimila i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ ni den jara dennaminɛ ka tɛmɛ denba kan suya nkalon na da i la ne bɛ n tigɛ don nouvelle horizon maa min sɛbɛnni kɛ o di Mamani Ture Mamani ko salamisani an ka taa sanga n'ale bɛ Bandiagara ale région kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko wuli ka bɔ n tɔn kan kangarida ka fisa wuli ka bɔ n tɔn kan sɛbɛnnikɛla ko salamisani min bɛ sanga ni waati la dɔwɛrɛ tɛ o de ye ka jamana ɲɛmaw k'u ladɔnniya maa min y'a sɛbɛn n'o ye Mamani Ture ye Mamani ko salamisani maa minnu bɛ sanga sigi la n'o bɛ Bandiagara région kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ kari tɛmɛnen salamisani n'o de bɛnna ni marisi kalo tile 22 k'u balila ka jamakulu dɔ ɲɔgɔn fɛ n'o ye Banmanju ka jɛrɛjɛkulu ye n'o ye groupe terroriste Gati ye sɛbɛnnikɛla ko nin Gati in u bɛ ka bɔ yɔrɔ yɔrɔ mamakɛ ala ye k'a dɔn u sina ka bali min ɲa mototigiw ye salamisani u saradalen bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ u sina ka bali ka don sanga kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye dugudenw ye tigɛma don jatigɛ la min ɲini Banmanju ye u ma kuma maa fɛ salamisani u sina ka bali ka t'u jɔ mairie la ni ka mairie kɔnɔna lajɛ ni ka dugu lajɛ sɛbɛnnikɛla ko jamana dugudenw bɛ kamana gana tuma min na u ye miniti damadɔni kɛ dɔrɔn u sina ka dugu bila sɛbɛnnikɛla ko u ye dugu bila ni k'u kunda yɔrɔ min kan sɛbɛnnikɛla ko i b'a ye k'a fɔ o ye dɔgɔnɔ dugu belebeleba ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye sanga n'a lamini lajɛ salamisani ko dugudenw bolo de b'u kun waati bɛ jatigɛ kɔnɔ min ye Banmanju ye k'u bɛ sin ka bali ka poyi ni ka tɛmɛ walima ka t'u ka danajuga wale dɔ kɛ sɛbɛnnikɛla yɛrɛ k'a fɔ Dana Masaku min y'o cɛ duman dɔ ye k'ale yɛrɛ ye kuma in seereya k'a fɔ k'ale yɛrɛ ɲɛ u ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ni Banmanju lajɛ salamisani k'u dagayɔrɔ sɛbɛnnikɛla yɛrɛ k'a fɔ o ni sanga man jango ye dɔw kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko dugu dɔ bɛ yen n'o ye Bɔnbu ye o tuma k'a na kɛ n'u bɔra ye dɔw yɛrɛ ko k'u tɛmɛsɛnna don Bɔnbu bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta fɔ nin ko in na sɛbɛnnikɛla ko nka siga kɔni tɛ min na min kɔni ye Bɔnbu ye k'u bɛ to ka ye o marabolo kɔnɔ wa dugu dɔ fana bɛ yen n'o ye Kongan ye k'u bɛ to ka ye yen fana na min y'an ka kɛlɛkɛcɛw ye salamisani ko kuma in bɛɛ bɛ fɛn mun kama o de ye k'u lasɔmi u ka wuli joona n'i y'a mɛn k'i ka kilisi ka di salamisani i da de ye muso wɛrɛ sɔrɔ min ye ni Banmanju ye u bɛ ka fa k'u si latunu an ka jamana kɔnɔ cogo min na salamisani n'u tora ka ye yɔrɔ mun na ko nka kɛ joona k'an ka kɛlɛkɛcɛw ladɔnniya u ka wulikajɔ kɛ min ka t'u kama joona n'o tɛ n'i ye Bandiagara marabolo lajɛ tiɲɛ yɛrɛ la min ye kɛlɛkɛcɛw ye u ye san sɔrɔ kan kosɛbɛ min ye Banmanju ye o tuma k'u ɲɛ donnen bɛ Bandiagara n'a lamini na ka taa bila Bankasi Koro Mali ni Burukina furancɛ kɔnɔ o tuma ko Banmanju tiɲɛ yɛrɛ la k'u bɛ to ka ye yen kɔnɔ waati bɛɛ lajɛlen na kunnafoni fila de ye an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ u ka bi sɛbɛnni don i y'i ka ci fɔ Ali Jabate n'i ye ci dɔ sisi da ka taa sankolo la o y'a selen Wulibali an bɛ waati min n'a fɔ sisan n bɛ n bolo don ni sɛbɛn bɔ n'an b'ale wele ko le Gindo o don Jabate cɛ natɔ filɛ nin n'a ye foli kɛ maa si ka na laminɛ n'a ma foli kɛ kun bɛɛ bɛ tɛmɛ n'i yɛrɛ ye Gindo ko min ye AES ye n'i y'o kofɔ o bɛ tali kɛ Burukina ani Mali ani Niger jamana kan i n'a fɔ waati tɛmɛnenw na a ma tɛmɛ tile damadama kan mun ye bɔ Union européenne n'o ye faradela jamana bɛɛ lajɛlen olu ka sɔnba u ka bɔ Assemblée générale la u y'a yira sa k'a fɔ mun ye Niger jamanakuntigi min n'a minɛnen don u y'a ɲini sa k'a fɔ k'olu ye bɛnkan kɛ k'u bɛɛ lajɛlen kɛ kelen ye u bɛɛ n'a kan k'a fɔ ko k'a bila ka sababu kɛ k'a mɛnna kaso la ka sababu kɛ ko jamanakuntigi don min kɔni n'a sigira jɛnbɛ fanga de y'a sigi o kɔrɔfɔ min n'o mɛnna o de kama ŋunuŋunuka caman bɛ yen ɲɔgɔn caman caman bɛ yen ka sababu kɛ n'i ye yɔrɔ caman la i b'a sɔrɔ a kɔrɔfɔ bɛ maaw da kɔnɔ Buwa Jabate n'i ye AES kofɔ Niger bɛ o kɔnɔ o de kama a jamanakuntigi 3 n b'a f'i ɲɛna ka s'u ka jamanakɔnɔdenw ma n'i y'o kofɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ye hakililata kelen miirina kelen ka jɛgɛ baara kelen kɛ siniɲɛsigi kelen baara ne kɛ o baaraw ni k'o bolo da u jɛra k'u bolo bila sɛbɛn na ka sɛbɛn dɔw tɛgɛ nɔ bila k'a jira k'a fɔ mun ye tɔw ye ni o ye Union européenne ye u ye nin laɲini min kɛ ka ɲɛsin Niger jamana ma u y'u ka nisɔngoya ni k'a jira
nisɔngoya u y'a yira sa k'a fɔ min ye nin ko in ye min ye Niger ye jamana ye n b'a f'i ɲɛna u yɛrɛ de ta don souveraineté kunkan o kɔrɔfɔ don u y'a yira sa k'a fɔ min ye jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ jamana man k'i da don jamana wɛrɛ kunkan ko kɔrɔfɔ la ka sababu kɛ u ka indépendance de b'u bolo u y'a yira sa k'a fɔ min ye Mali ani Niger ye ani Burkina Faso i n'a fɔ AES yɛrɛ a ɲɛmaya bɛ maa min bolo o ye capitaine Ibrahima Traoré u y'u ka nisɔngoya u y'a yira o tila fana k'a yira k'a fɔ fana min ye leçon ye o tɛ k'a fɔ kalan ye wa ko Union européenne k'a man k'a fɔ k'a bɛ leçon di olu ma k'a man k'a fɔ a bɛ leçon di olu ma ko kuma tɛ k'a fɔ f'u ɲɛna olu ka nin kɛ olu bɛ min kɛ olu bɛ o dɔn olu kɔni u y'u ka nisɔngoya kɔni yira u y'a yira sa k'a fɔ nin ma bɛn olu ma bi a ma bɛn o ma sini min ye Union européenne u k'u ka kɔrɔfɔ u kan k'u ka baara minnu kɛ u k'u kɛ min ye anw yɛrɛ ta ye fana anw fana k'an ɲɛsin an da ma min ye capitaine Ibrahima Traoré ale de ye sɛbɛn ni k'a tɛgɛ nɔ bila an ye min b'o le gindo kɔnɔ bi sɔgɔmada Buwa Jabate sanamisɛnni ni ko fɔlɔ jara filanan bɛ kɛ min ye Venezuela ale président Nicolas Maduro sanamisɛnni ale taara siri a ka jamana kɔnɔ ka taa n'ale Amérique o tuma min ye Américains sera k'o kɛ o tuma min ye Union européenne ye sanamisɛnni olu fana bɛ fɛ ka Américains ladege n'a t'u kɔnɔ u k'a boloda k'o tɛ kelen dɛ Venezuela o ni Mali an tɛ kelen dɛ cɛw man ɲi dɛ AES bilama ni cɛw cɛ y'i fɛ yɛrɛ la ayiwa k'i bɛ ko ta k'an sɛgɛrɛ an tɛ baga mɔgɔ ma sanamisɛnniw kana kɛ u kana kɔrɔbɔ sanamisɛnni maa tɛ dangala t'u wo kɔnɔ k'i bɛ kala don a kan k'a suruku n'o tɛ i bɛ ko lawuli dɛ n'a bɔra k'i lamaga n'i ye fɛn min sɔrɔ o la i ka ɲini ɲɛna ye min ye nin ko in ye a dalen ka to tan foyi tɛ kɛ gansan n'i ye Mohamed Bazoum ye bolo la sanamisɛnni sababu dɔ de don a kɛlen tɛ jamanakuntigi kɔrɔ ye jamanakuntigi kɔrɔ caman bɛ yen u labilalen bɛ ka t'u ka so nka n'i y'a ye ale ma labila bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko dɔ de bɛ yen o ko min bɛ yen u k'a to jamana ɲɛmaw ala kɛmɛ ka mara di maa minnu ma sabu waati bɛɛ n'a tile kɔnɔ ko don min ye Mahamadu Bazoum ye a bɛ bolola k'u bɛ ka fɛn dɔ sɛgɛsɛgɛ n'u tilal'u ka baara la n'a kan ka bila a na bila ni min yɛrɛ kan ka kɛ o na k'an ni ɲɔgɔn cɛ. mais ko yɛrɛ gɛlɛyɔrɔ yɛrɛ ye min ye Buwa Jabate anw farafinna yan an bɛ bɛn a la o anw de bɛ bɛn a la dɛ anw de bɛ baara ni ala ye min kɛ o bɛ kɛ n'a ko min fana bɛ kɛ sini maa si seko t'o fana na nka an kɔni bɛ bɛn a la farafinna mana gɛlɛya u kanu sen dɔɔni ko in na u ka nin to yen u kana u sen bilisi ɲagamini na sanamisɛnni o tuma min ye Union européenne ye ayiwa k'u ka AES to yen a ka hakilinaw kɔnɔ sanamisɛnni i ka nin kunnafoni o bɛ dan sigi an ka bi sɔgɔmada na kibaruya la ni kibaruya dun banna waleɲumandɔn foli bonyamasegin a b'o kɛ ka bɛɛ sɛgɛrɛ sanamisɛnni Mali ale laada ye mun ye o de waleɲuman dɔn Mali tɛ fitiri waleya dɔn Mali bɛ bonyamasegin kɛ Mali bɛ ladon kɛ Mali bɛ muɲu kɛ Mali bɛ min ye sabali kɛ sanamisɛnni n'i bɛ fɛn o fɛn ɲini kabini lawale la sanamisɛnni i bɛna Mali de la ni ka na a sun kɔrɔ ni ka jatigiya kɛ sanamisɛnni ko k'a bɛ kɛ hadamadenya kɔnɔ ka se ka maanifinya tabiya ɲuman k'a sabati sanamisɛnni a yera Mali la o tuma min y'o Maliba bi hali bi o Maliba de b'a sen kan wa bi de ka di ni kunu ye waati bɛɛ n'a kɔnɔ ko dɔ gɛlɛya la an ka jɛ ka dugawu de kɛ waati bɛɛ an bɛ gɛlɛya mun kɔnɔ bɛ Ala k'an bɔ a kɔnɔ ni Ala ni kira sɔnna ma an bɛ bɔ a kɔnɔ sabu foyi tɛ to min bɛ to a nɔ na sanamisɛnni n'an ye foroba foli kɛ ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen o bɛ baara in diya waati ni waati kelen don don min tɛ baara nka a bɛ sara baarakɛlaw ye o de ye 26 mars ye o ye donba ye dɛ an bɛ tila k'an da don a ko la arajo jigɛfɔ a bɛna kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi kunnafoni balan ɛri la k'a ɲɛsin 26 mars ma maa minnu y'a cɛbaw ye an bɛ labɛn na u wele ka na u ka n'u da don 26 mars jɛmu fanga nali la an ka jamana kɔnɔ a kɛra jolibɔn na a ma kɛ sunɔgɔ la dɛ wa a ma kɛ tulonkɛ la o tuma sanamisɛnni bɛɛ lajɛlen k'i labɛn ka sinikɛnɛma kɔnɔ nɛgɛ kaɲɛ 11 ka taa bila nɛgɛ kaɲɛ 13 la an b'an sɔnni sigi o kan o la sisan an bɛ bi ta bila yan Jibi k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ale bolo bɛ nɛgɛ la o tuma min ye nɛgɛ tigi yɛrɛ n'o ye Jakite arajo jigɛfɔ officiel ni YouTube TikTok ale bolo b'o la sɔɔni ale yɛrɛ bɛ n'i sigi nɛgɛ kunna ka masaya ta fo nɛgɛ kaɲɛ 20 k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn e ni ne ye o ye tarata o tarata an b'an da don kunnafoniw la ni k'a lamaga k'a di lamɛnnikɛlaw ma k'a daminɛ Kayi ka taa bila fo Tesawaten fo Anderbukan min ye Kayi ye arajo Kulu FM ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn u bɛ cɛsiri mun na ka arajo bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn minnu bɛ k'an ka fiɲɛ tulukala munumunu ni k'a bila u ka fiɲɛ tulukala la jamanadenw ni dugudenw bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na sanamisɛnni an bɛ k'an
kan bɛ da sini fana don wɛrɛ ye kunnafoni di la a kɛ to b'o kan sɔli ala muhamɛd